ngalon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila ngalon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila ngalon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila namara si kolonba wuyo tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. tiɲɛ wulila saraka jugu bɔ mori o tiɲɛ wulila. أعوذ بالله من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على إمامي وإمام المتقين وقدوة الزاهدين وعلى آل بيته الطاهرين المعصومين وعلى صحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين آمين. أيها المشاهدين الكرام أحييكم بتحية الإسلام تحية أهل الجنة أولها سلام أوسطها رحمة وآخرها بركة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى wa barakatu. Ambaden Shirifla TV lagebo ambaw bedo kiramanto nyala ka deli ala fe aka hine na ka kishi ako jidi neni aw kelengele na bela jelenka kerengere ni yala wajulu kenete fo aw minun ko Mali kono ani Mali koka. Allah subhanahu wa ta'ala abafa ka Qur'an kan sanma in kono kul la as'alukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba akoko Muhammad afo nti sarafo nyini nga chide ya sarala fo na kera isomo o kanni o de la jamiatu ansardin islamia tonde ulada do bolo ubi wajulu kene basigi shirifu togola ni nga da ko shirifu ka kene mungo so ku ka shirifu kan jira kada kan alakira alayhi salam abafa ka kuma kan dawla koni adamade mi fe abido ika bara kechogo anika kuma kauna kena nunun kono ubi wele bla karamoko jolewma mungo so ukana wala likuye alakira alayhi salam ana somoko ka bonyeka anu ka nyanamaya utemena chogo ya minuna jamiatu ansardin islamia kan hakili nyuma hisoroli kanyeshi kira na bonoma o sababu nyuma kera anfa ana karamoko ana nyamoko a Seyid Sherif Usman Madan Haidara kabe samedi doma octobre kalo tile woro samba fla antan sheki jamiatu ansardin islamia commune turala komite bajala ulu fana ye shirifu ka kene sigi mungoso u fana bese ku ka shirifi kanu jira cogoya mina kene in kono wele kun blaleme an karamoko minuma o kun ye an ka shirifu ye a Seyid Sherif Isa Maman Sherifu Haidara ani a Seyid Sherif Ahmed Tijan Haidara sigi ndamne na nikel madakaw ye ani folikaw ni bismillah kaw ye o kofe an karamogo ananga sherifu ke Isa Maman Sherifu Haidara ale wajulu kun foloke ale kofe an karamogo a Seyid Sherif Ahmed Tijan Haidara ale nana kana wajulu kun labanke ayemi soro kene in kono neni aw ka je an ko shere mogo no o yanga wele jabi anga foli be a bela jele o kofe ami dugutigi fo o kɔfɛ ami alimami fo o kɔfɛ ami kɛnɛ yɛrɛ baarakɛlaw fo n'o ye denmisɛnninw nu mi baara kɛ ni kɛnɛ kɔnɔ n'o ye support sira ye an bi olu fana fo k'a daminɛ u ka sanfɛla la fo duguma fo maa y'a yɛrɛ sen bɔ a yɛrɛ kɔnɔkɔrɔ ka se an ma an ka kɛnɛ kɔnɔ an ka foli bi a bɛɛ lajɛlen ye n'o bɔra yen an bi ko labɛnbaw fo mɔgɔ minnu sɔnna k'u ka baaraw bila ka jɛ u ka ni lɔngɔkow kɔ k'u bɛn'u yɛrɛ di ala ma bi tile journée kɔnɔ an bi u fo o la an b'a ɲini ala fɛ ala k'a kɛ alijinɛ sara ye an ni u ye n'o bɔra yen an bi foli ɲɛsin an ka karamɔgɔkɛ ma n'o ye Isa ye o kɔfɛ an bi foli lase sababu ɲuman ma n'o ye Sherifu Usman Madan Haidara ye a n'a ka faami bɛɛ lajɛlen n'o bɔra yen an bi kanubaw fo o tuma nin kun ye dakuruɲɛ fila foli ye komite bajalan tɔgɔ la an ye nin kɛnɛ in sigi dɔrɔn de kene kɔrɔba de do a bi diɲɛ fan 14 bɛɛ fɛ an fana ti fɛ ka fɔ a baraji kɔ o de ye an bila a baara kɛli la an b'a ɲini ala fɛ mɔgɔ minnu y'an kɔn a kɛli la ala k'a kɛ dalilu ye an n'u ye lahara ala k'a kɛ jɔda ye an n'u ye diɲɛ na karamɔgɔkɛ sijan ani kɛnɛya ani lafiya ala k'o da an ma kira na so jati kama Salli ala rasul. Shirifu ye Ismul Azam de do. Ta duga wala de n'a ma kɛ ni nafigiya ye ala kira jeli nunu ye Ismul Azam de. Wallahi Ismul Azam de do. Ni kamana gwana ni u jira ala la wallahi ala bi sɔn ni ala ma sɔn i yɛrɛ lajɛ defo dɔ b'i la walima i ye min fɔ i da la a t'i dusukun na. Allahu akbar. Alhamdulillah ansardini kono bi nin kɛnɛ in ka ca kosɛbɛ dɔw ka sira fɛ i b'a sɔrɔ commune n'o y'u ka 6 section ye olu bɛ a labɛn kɛ comitew caman fana bɛ a kɛ
bara ɲuman de do ɔhɔ dɔ b'a sindi n'a ɲɛna bɛɛ ka ladege o de bi ko la taa ɲɛfɛ siga t'o la wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun tiɲɛ Allahu akbar bɛɛ ti jɛ ka ko ye ɲɔgɔn fɛ ayi bɛɛ ti ko yɛrɛ daminɛ ɲɔgɔn fɛ tiɲɛ ko ko ni bɛɛ y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ o ko ti taa yɔrɔ jan yɛrɛ Allahu akbar sabu bɛɛ bɛna sɛgɛn ɲɔgɔn fɛ bɛɛ b'a bila ɲɔgɔn fɛ nam nka ni dɔ y'a daminɛ ɔhɔ o kɔfɛ dɔ fana nana daminɛ tiɲɛ fɔlɔ min y'a daminɛ hali n'o y'a jɔ ko in bi taa o siga t'o la nka ni bɛɛ ye ko ko daminɛ ɲɔgɔn fɛ o ko in ti taa yɔrɔ jan na fiyewu Allahu akbar an y'o kɛnɛw ni karama kɛnɛw ye kɛnɛ minnu ni nimisa t'a la fiyewu ɔhɔ Allahu akbar ko sirifiw ka kɛnɛ nam an balimakɛ Lasinɛ Kulubali bɔra k'a fɔ ɔhɔ mariko fana ye a fɔ tiɲɛ sirifiw an tɛna sirifiw yira mɔgɔw la nam ayi ɔhɔ k'u yira mɔgɔw la mɔgɔw k'u dɔn tiɲɛ ko sirifiw don ko o ni nin ka kan nam ayi Allahu akbar an tɛna o kɛ tiɲɛ o yɛrɛ ti ko dogolen jamana yɛrɛ kɔnɔ tuguni ayi Allahu akbar nka an ta in ye de lahara don ka taa yira Ala la ko an fana ye nin kɛ nam Allahu akbar an fana ye a kɛ tiɲɛ sirifiw kofɔli tɛ nam k'an ben'o fɔ mɔgɔw ye ɔhɔ sirifiw ka bonya bi kɔni a dɔnnen don ni jugu fɛ tiɲɛ k'a fɔ Ala de y'a k'u ye wa u b'a mérité fana siga u ka kɛtaw fana na n'a ka kan wallahi Ala de y'a kɛ u ye nam nka Ala yɛrɛ y'u dilan k'u b'a mérité siga t'o i la yɛrɛ bɛna ko tiɲɛ yɛrɛ la ko dɔw bɛ kɛ diinɛ kɔnɔna na n'i y'a sɛgɛsɛgɛ i bɛna ye ne nin tɛ sirifi ye a ye min sirifiw ka kɔda la tiɲɛ Allahu akbar jango an ka jamana in diinɛ nam a bɛ sirifiw bolo ɔhɔ walima u ka kalandenw bolo tiɲɛ o don dɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka waso ni a ye ayi ko waso in bɛ kɛ waso ɲuman ye tiɲɛ digo nam ni numara bonyana ni kunkolo ye bana de don bana don dɛ ni numara bonya ni kunkolo ye o ye bana de tiɲɛ o ti wasokoya fɛ ayi o tɛ kunnandiya yɛrɛ tiɲɛ sirifiw de ye kunkolo ye nam dɔnnina tɔw ye kunkolo kɔnɔ fɛnw ye siga t'o la n'i kɛra min ye i bɛ se ka kɛ o jɔyɔrɔ ɲuman ye nam nka i tɛ se ka bonya olu ye ayi o tɛ se ka kɛ Allahu akbar kɛnɛ in sigi kun ye de ko u ka ɲɛfɔ nam u tɛna ɲɛfɔ u kanubaw ye sabu kanu de ye nin kɛnɛ nin sigi fɛn o fɛn nana u bɛɛ y'a dɔn nin ye mun kɛnɛ ye tiɲɛ o kɔrɔ olu ye fɛn dɔ dɔn sirifiko la ka kanu dɔ minɛ ka na ka ban nam o la a tɛna fɔ olu ɲɛna ko sirifuw bɛ yen nin tuguni Allahu akbar. sabu olu nana o de kɔsɔn u y'o de dɔn ka na tiɲɛ Allahu akbar hali an tɛna fɔ juguw yɛrɛ ye nam juguw sɔnnen don u ye o kɛnɛ kan hali n'u ma sɔn u la u sɔnnen don u ye tiɲɛ nka n ye min fɔ kɛnɛ in sigikun komite nin fɛ a sigikun ye ansariw fɛ nam a sigikun anw yɛrɛ fɛ wa anw bɛna kuma min fana fɔ sirifuw fɔ kɛnɛ tɛ nam nka an fana bɛna an ta nin fɔ ɛlɛ nin o ka kɛ bɔda ye an bolo lahara don ɔhɔ ala ɲɛkɔrɔ nam k'a fɔ ala i ye bonya min di kira n'a somɔgɔw ma tiɲɛ ala anw jɛna ni bonya nin ye an y'an majigi bonya nin kɔrɔ mun kɔsɔn an bɛ se ka bonya in dɔ sɔrɔ Allahu akbar siga tɛ nin na fiyewu nin de ye dalilu ye tiɲɛ jɔn bɛɛ bolo i ka ɲɛnɛmaya la nam ni kow gɛlɛyara i bolo yan ɔhɔ ashabul ghari mɔgɔw ye min kɛ nam k'u ka ɲuman dɔ yira tiɲɛ sirifuw ka kɛnɛw ɲɛnɛmayali ɔhɔ ani o kanuni nam o ye fɛn ye fɛn min bɛ mɔgɔ ka ko gɛlɛnw wuli siga t'o la kɛnɛ kan tiɲɛ o ye fɛn ye fɛn min bɛ mɔgɔ ka ko gɛlɛnw wuli kɔni Allahu akbar mariko y'a fɔ sisan a ma sɔsɔ dɛrɛ tiɲɛ Allahu akbar sabu ko si t'ale bɔda ale de ye kow kun ye nam Allahu akbar ale de ye ko kun ye tiɲɛ alakira muhammed sallallahu alaihi wasallam wasalim ale de nana ni diinɛ in ye o kɛra a kelen pe tiɲɛ ala ye dɛmɛbagaw kɛ a la o kɛra nka nam
somɔgɔ ko la Nam. ala yɛrɛ de y'o sira don kira kɔrɔ Tiɲɛ. kira yɛrɛ cira ni kan fɔlɔ min ala yɛrɛ de y'o don a kɔrɔ ko bɛɛ ma kan ko in na a daminɛ so kɔnɔ Allahu akbar a kɛra ten. bɛɛ ye kelen ye Nam. o ye ala sɔsɔ kan de ye Siga t'o la. bɛɛ ti kelen ye Tiɲɛ. wa diinɛ yɛrɛ la bɛɛ ma kan la fiyewu Ayi. tigiw b'a la dɛ Nam. kira cira diɲɛ bɛɛ de ma Siga t'o nka la. kira tɔmɔna de k'a woloma ka bɔ du dɔ kɔnɔ Nam. ka dɛmɛbagaw ni garanti dɔw k'a la fana Nam. olu ni mɔgɔ tɔw ti kelen ye Ayi. ala kira sallallahu alaihi wasallam Wasalim. ala de y'a ci Naam. wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin O kɛra. ne ma e ci foyi kosɔn fo diɲɛ bɛɛ Tiɲɛ. ni e de kelen ci diɲɛ bɛɛ ka se ka nafa sɔrɔ i la Nam. Allahu akbar. nka a ma fɔ ko diɲɛ bɛɛ ka kan kira la dɛ ko Ayi. bɛɛ bɛ nafa sɔrɔ a la hali nafa min bɛ sɔrɔ kira la bɛɛ ka nafa hakɛw tɛ kelen ye Tiɲɛ. bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ a la mɛ mɔgɔw ka sɔrɔta tɛ kelen ye fiyewu Siga t'o la. Siga t'o la. Allahu akbar. silamɛ fara kafiri kan Tiɲɛ. kira nana de ko lil alamin Nam. miséricorde pour l'univers Nam. Allahu akbar. lil alamin o ti hadamaden dɔrɔn ye dɛ Nam. o ti hadamaden dɔrɔn ye tuguni jango k'a bɛ kɛ silamɛ dɔrɔn ye univers ye diɲɛnatigɛ bɛɛ de ye alamina Siga t'o la. ala kira cira de a bɛɛ ka se ka dɔ sɔrɔ a la Nam. nka Ɔhɔ. o sɔrɔli ni ala m'a fɔ ko m'a tila ko bɛɛ ta dama kɛɲɛnen don Ayi. bɛɛ ni min ka kan i b'o sɔrɔ ala kira ko la Tiɲɛ. o y'a ci kun ye Ɔhɔ. nka ala ye mun fɔ a la Nam. ala ko wa anzir ashiratakal akrabin Siga. wa anzir Nam. ashiratakal akrabin Allahu akbar. Wala wala. o ye ala de kumakan ye kuranɛ kolo jɛ la Tiɲɛ. ala kira ma a ko nana n ye min d'i ma diinɛ don Ɔhɔ. i bɛna ci lase bɛɛ ma Tiɲɛ. nka a tɛ se ka daminɛ bɛɛ la dɛ n y'o de fɔ kuma daminɛ na n'i ye ko o ko ni bɛɛ ye ko min daminɛ Nam. o ko tɛ taa yɔrɔ jan na Siga tɛ nin na. ala ko kira ma wa anzir ashiratakal akrabin muhamadu ko min b'i bolo doni girimanba don Ɔhɔ. a daminɛ i ka somɔgɔw la ashiratakal akrabin Tiɲɛ. ashira bɛ yen Nam. o ti bɛɛ ye fɔlɔ Ayi. nka ko al akrabina i somɔgɔ surumaw Tiɲɛ. mɔgɔ somɔgɔ siraw ka ca Nam. jango n'i kɛra fɛn ye Tiɲɛ. somɔgɔ bɛ caya Kosɛbɛ. abdulhamidu kisigi ko ten ko n'i ye balimaw jate i tɛgɛ la k'i b'a sɔrɔ o ka ca Nam. nin tɛnɛmuso ye nin kusini nin cousin nin ɲɛsi ye nin sira min bɛ ni mɔgɔw cɛ n'i y'i sigi k'i b'a jate tɛgɛ la Nam. mɔgɔ kelen o kelen Ɔhɔ. bɛɛ somɔgɔ ka ca Siga t'o la dɛ. Allahu akbar. nka ko nka ni degun nana Aha. i bɛna dɔn k'i ka mɔgɔ man ca Allahu akbar. Siga tɛ nin na. ni tɔɔrɔ nana mɔgɔ b'i somɔgɔw dɔn jɔn de ye ne ka mɔgɔ ye Tiɲɛ. i b'o dɔn tɔɔrɔ kuma na nka ni hɛrɛ b'i kan Nam. somɔgɔ sira janw de bɛ na minnu bɛna gun i la Siga t'o la kɛnɛ kan. a dɔw yɛrɛ la sira tugutugu si t'a la ni an b'a hawa ka sira tɛ Nam. nka o bɛɛ bɛ k'i somɔgɔ ye k'i Tiɲɛ. hakili jigin Nam. kira somɔgɔw bɛ yen a mantonw bɛ yen Nam. a faso bɛ yen Tiɲɛ. a ka kabila bɛ yen Naam. a somɔgɔw bɛ yen nɔ somɔgɔ surunw fana bɛ yen tuguni ala ko wa anzir ashirataka Naam. al akrabin Allahu akbar. a daminɛ weleda in bagabagali in daminɛ i ka so kɔnɔ fɔlɔ Tiɲɛ. ala kira ye mun kɛ Nam. a ye faso de wele ka invitation labɛn a fɛ yen Ɔhɔ. bani abdimanaf Tiɲɛ. bani kilab Nam. bani abdishams Ɔhɔ. bani hashimilakaw ni bani kuresilakaw Nam. o ye kabilaba ye kabila misɛnnin fɛn o b'a kɔnɔ fɔlɔ n'o ye bani hashimilakaw ye Naam. bani kuresilakaw Tiɲɛ. a y'o kabila dutigiw de invité a fɛ yen fɔlɔ O kɛra. Allahu akbar. atusadikuni bi an qultu lakum anna kaylan bi safahi jabali Nam. a k'u ma ko yala a bɛ ne tiɲɛtigiya wa Ɔhɔ. ni ne y'a fɔ jugu ni so filɛ nin magan kulu kɔfɛ o bɛna suru magan kan wa Nam. o ko wallahi ma jarabna min ka kɛziba Tiɲɛ. ko cɛ si tɛ anw na min bɔra ye nkalontigɛ nɔ kan Ayi. O tɛ yen. a ko wa inni ya rasulullahi ilaykum Tiɲɛ. ne ye ala ka ciden ye aw ma a y'a daminɛ a sɔn aw a ye minnu wele olu fɔlɔ de ko don ilaykum Nam. tɛ diɲɛ bɛɛ dɛ a ye minnu wele ka na n'u nana ka wele jaabi ni ala yɛrɛ ko k'a ka minnu wele ala de y'o lisi d'a ma Nam. ala de y'o kariti dilan ka d'a ma a k'o Tiɲɛ. dilan Allahu akbar. minnu kan ka na i ka wele jaabi kan ka minnu wele fɔlɔ a kan ka daminɛ minnu na Nam. ala y'o de fɔ a ɲɛna Tiɲɛ. wa a y'olu de wele ko wa a k'a dɔn ala ye ne ci aw ma Ɔhɔ. Allahu akbar.
bashiran nana ka dala fiyeli kɛ mɔgɔ minnu bɛna sɔn n ka waleya ma n ka kumakan ma ala ka yamara kama ko labato ni alijinɛ ni kɔrɔta ye diɲɛ kɔnɔ ani lahara wa nazira nani ka jasirima da kɛ mɔgɔ min bɛna n ka kumakan in sɔsɔ ni diɲɛ lagosi ni diɲɛ dɔgɔlima ye fɔlɔ ka sɔrɔ ka se lahara ma mɔgɔ si ma sɔrɔ ka jaabi fo Abu Lahabi n'o y'a yɛrɛ fa dɔ ye a ma fɔ k'a ye nkalon tigɛ dɛ a ko ali haza da'utana a ko Muhamɛd a fɔ nin ye an wele kun ye e fɛ wa n mago bɛ min na fɔlɔ n ko ala de ko k'a daminɛ so o ye wa anzir ashiratakal akrabin o don na cɛ fɔlɔ min sɔnna ka tuubi ka tugu a kɔ Seydina Ali nka o kɛra dongo filanan de ye sinon kira bɔra dɔrɔn a ye kira ɲɛfɔ a muso de Seydatu Khadija o silamɛyara ka tugu a kɔ kira cira ntɛnɛn min n'a nana k'a ɲɛfɔ a muso ɲɛna o tɛnɛndon kelen o tile ma bi fo Khadija de kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye ka baya kɛ ka don silamɛya diinɛ na Khadijatul Kubra o kɛra kira cidon ntɛnɛn o y'a sɔrɔ la jinɛ ma don fɔlɔ mɛlɛkɛ jinɛ ma don hadamaden ma don a muso a filanan sɔgɔmada fɛ tarata la Seydina Aliyu si tun bɛ san 10 de la a y'a wele ka diinɛ ɲɛfɔ a ɲɛna a ko ne dɔgɔnin ne den ala ye ne suganti ka n kɛ kira ye a ye nin di yan nɔ Ali n'a ka denmisɛnninya bɛɛ a ye Ali sigi a kuma n'a ye ko Ali ko n bɛ taa a ɲɛfɔ n fanicinin ɲɛna n fa ɲɛna n'o ye Abu Talibi a ko Ali ma ko nin ye gundo ye turuturu don ni e ta de Seydina Ali ko n tɛna taa a hakilina ɲini koyi nka ne ye fɛn min ye bonya min don maa kanu k'o sira minɛ n fa kɔ fo n fana ka taa yira la ko in kun y'o de ye nka ne na don ka sɔrɔ ka taa bonya d'a kan Seydina Ali silamɛyara tarata don ka si to san 10 na o kɔfɛ Zaid bun Haris olu b'a wele ko Zaid bun Muhammad ni kira kun ye min adopté a fɔ a ma k'a ka mutabani o fana silamɛyara ka tugu o la ninnu de ye silamɛya mɔgɔ fɔlɔw ye ninnu bɛɛ tun bɛ kira ka du kɔnɔ de Zaid tun bɛ kira ka du kɔnɔ Khadija ni Aliyu ninnu saba fɔlɔ de ye silamɛyara fɔlɔ kira ka sɔrɔ ka bɔ n'a ye k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛw ɲɛna a teriw ni fɛnw ɲɛna sahaba tɔ minnu bɛ fɔ olu tugura o kɔ nka classement yɛrɛ la tiɲɛ yɛrɛ la Abubakar ye 4e de a fɔra Khadija kɔ a fɔra Aliyu kɔ a fɔra Zaid bun Haris kɔ kira ye ko in daminɛ ten sokɔnɔna na ala ko a daminɛ so weleda in daminɛ so kɔnɔ kira ye san 3 de kɛ a fɔ a ma tariw kɔnɔ ko ad-da'watu sirriya o de ye ka mɔgɔw wele gundo la ka sɔrɔ a ma taa jɔ sugu la ka taa dɔw sɔrɔ gɛrɛ na an ka ɲɔgɔn ye ala ye n ci a teri siraw n'a balima siraw n'a a dalen bɛ minnu na k'u jɔ kɛrɛfɛ kelen kelen k'a fɔ ɲɛna kira ye san 3 de kɛ nin na ala de ko a ma ko a daminɛ so fɔlɔ 3 ans de l'expérience 3 ans de formation kira ka denbaya de y'o de kɛ olu bɛ mɔgɔ tɔw ɲɛ ni silamɛya in ye san 3 olu bɛ tɔw ɲɛ silamɛya la san 3 kira bɛ k'u former a la sabu doni min don a bɛna taa k'a t'u bolo de fo olu ni mɔgɔw t'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ a y'u kɔgɔ de san 3 k'u lakalan k'u lakɔgɔ k'u lajo f'u kɛlen bali ye sa ka kɛ nɛgɛ ye min tɛ tigɛ tuma min na hali bi ala de bɛ ka kira ci koyi kira ti foyi kɛ ni ala ma min fɔ a ɲɛna wa ma yantiqu anil hawa san 3 de kɔfɛ ala sɔrɔla k'a fɔ a ɲɛna fasda bima tu'mar Muhamɛd n ye min f'i ɲɛna i bɛ se k'a bange i bɛ se ka t'i jɔ sugu la sisan i cira diɲɛ bɛɛ kɔ o bɛ se k'a fɔ bi san 3 kɔfɛ nin bɛ tariku min kɔnɔ a bɛ tariku silamɛya bolofara ba 2 in bɛɛ siyaw ka tariku la nin de kɛra ten dawatu siriya kɛra ten sunaw fana fɛ o fana y'a sɛbɛn ten de mais ala kɛtɔ ka kira ci
k'a ka bɔ n'a ye kɛnɛma a ye fɛn saba fɔ alakira ɲɛna sabu ni ko bɔra so kɔnɔ ka bɔ dɔrɔn i bɛ sigi ni ko bɛɛ a ko kuzul afwa wa amuru bil urfi wa arid anil jahilin Muhammad nye min fi ɲɛna i bɛna fɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna mais Muhammad n bɛna fɛn saba fi ɲɛna i bɛna kuma mɛn ma min bɛ san saba in kɔnɔ kuzul afwa Muhammad i ka fisa ni min ye i ɲana mɔgɔ minnu ma olu dɔw bɛn'i lagosi nin ko in na kuzul afwa yafa o ma yafa o ma u t'i ka foyi bɔ i ɲana minnu ma i hinɛna minnu na mais olu bɛna fɛn dɔ f'i ma nin ko in na sisan parce que i bɔra n'a ye kɛnɛmana na kuzul afwa alakira yafa minɛ yafa mɔgɔw ma u t'a dɔn wa amuru bil urfi i ka mɔgɔw yamara ni ɲumankɛ de wa arid anil jahilin i k'i tulo ci sa jahilu ye jumɛn de minnu t'a dɔn a fɔ olu ma ko kuzul afwa u kun t'a dɔn e bɛ ka hɛrɛ ɲini olu de ye u bɛ k'i kɛlɛ mais juguya kama ani u y'a mɛn mɔgɔw da kama dɔ yɛrɛ de y'a fɔ ɲɛna n y'a mɛn min da o b'a dɔn kosɛbɛ a tigi min kumakan mɛn a ma deli k'i ye a m'i ka video ye a m'i ka vocal mɛn a m'i ka foyi mɛn k'a mɛn dɔrɔn ko i bɛ tan ale fana bɛ tɛmɛ ni o ye o dɔw bɛ yen nɔ minnu ta ye ko a bolo a y'a mɛn minnu da k'olu tɛ nkalon tigɛ a dɔw ta bɛ sɔrɔ o la n'o nana tiɲɛ dɔ don min na Muhammadu kan'a fɔ k'i tɛ yafa ma kuzul afwa yafa o ma nka Muhammadu dɔw ta tɛ fili ye dɔw ta tɛ maa faamu ye wa arid anil jahilin i bɛna tiɲɛnikɛla dɔw sɔrɔ minnu b'a dɔn coyi u bɛ n'i kɛlɛ ka fɛn bɛɛ f'i ma k'a sɔrɔ u yɛrɛ b'i ka ɲuman yɛrɛ ko ni ko ye mais u bɛ n'i lagosi u bɛna fɛn bɛɛ da i kan Muhammadu i ka mission kɛ ka ni olu lamɛn hali ka n'olu jaabi o de kɔrɔ ko wa arid anil jahilin kana sɛgɛ kɛ olu la olu to yen ka n'u jaabi hali ni y'u ɲininkara u y'i ɲininka ka n'u jaabi ni mɔgɔ y'i ɲininka u ka ko la ka n'i da don ala yɛrɛ i ka ci kɛ wa arid anil jahilin olu to yen u sɔnnen don ye koyi nka u bann'i la de mɔgɔ bɛ sɔn da mɔgɔ la ka sɔrɔ i t'a fɛ o mɔgɔw caman bɛ yen nɔ fo ka dugukolo mɔgɔ si tɛ yen nɔ min bɛ se ka bɛɛ ka kanu sɔrɔ o tɛ yen nka mɔgɔ bɛ se ka bɛɛ ka sɔn sɔrɔ bɛɛ ka da i la ka sɔn i ye mɔgɔ bɛ se k'o sɔrɔ ka diɲɛ bɛɛ sɔn i ye o bɛ kɛ koyi nka diɲɛ bɛɛ tɛ kɛ mɔgɔ de fɛ sinon diɲɛ bɛɛ bɛ se ka sɔn i ye mais bɛɛ tɛ k'i fɛ bɛɛ sɔnna alakira ye nka bɛɛ ma sɔn a la Sheikh Usman Madana Haidara yɛrɛ t'o misaliya de ye bɛɛ t'i k'a fɛ fo ka diɲɛ wuli mais wallahi bi bɛɛ sɔnnen don a ye i m'a ye n'a kumana a jugu ti lafiya fo Haidara ka kuma ni ko nana ni jamana in kɔnɔ so bɛ kule fali bɛ kasi nka Haidara jugu yɛrɛ b'i sigi fɔlɔ ko ni cɛ a ka cɛ ma kuma fɔlɔ dɛ mun de bɛ nin ko in na ale tɛ se k'a ka fɔta dɔn fɔlɔ f'a k'a sigi Haidara ka position ye mun ye nin ko in na bɛɛ ka bɔ ka kuma nin ko in kɔni bɛɛ kumana sa Haidara ti yan de wa a ye mun fɔ nin kan a ka cɛ ma kuma nin na dɛ ne ko cɛw ma kuma wa cɛw kumana kɛ mais ko Haidara de ma kuma o komi olu hakili ma sigi fɔlɔ u sɔnnen don a ye nka u ma sɔn a la ala ko kira ma k'a ka nin saba de minɛ n'a ye nin saba minɛ sisan a ka sɔrɔ k'a fɔ bɛɛ ye a y'a fɔli min kɛ bɛɛ ye a ye gɛlɛya ni degun sɔrɔ o siraw de fɛ degun min dara kira kan parce que diinɛ tarikuw dɔɔnin de don bi de bɛɛ ye kelenya la diinɛ na somɔgɔ ko t'a la bɔyɔrɔ ko t'a la jamu ko t'a la o ye bi ye parce que a diyara sɔrɔ b'a la sɔrɔ in tilayɔrɔ la ko bɛɛ ka kɛɲɛ nka degun na degun yɔrɔ la embargo min binna alakira kan fadenw fɛ Kuresiw fɛ a don na a ma bi kira dɔrɔn kan dɛ a binna Bani Hashimilakaw de kan hali minnu ma silamɛya olu ye tɔɔrɔ in sɔrɔ alakira nɔfɛ
u ko bani hashim lakaw bɛɛ muhamadu n'a faso n'o ye bani hashim lakaw ye mɔgɔ kan'u den furu mɔgɔ kana den furu ma mɔgɔ kana feereku ma mɔgɔ kana sannikɛw fɛ u ye nin papier de sɛbɛn k'a nɔrɔ alikaba la kira n'a somɔgɔw k'u gɛn k'u bila kulu kɔnɔ a don na Abu Talibi tun bɛ a la kira Hashimilakaw cɛw caman tugura kira kɔ k'a sɔrɔ u ma silamɛya ka tugu a kɔ koyi mais ka taa nɔfɛ ko nin ye an faso de nin ye an faso den nin ye an ka fierté de parce que a kɛlɛbagaw yɛrɛ ma kɛlɛ ko kira tɛ koyi dɔ y'i den ka taa Abu Jahali ɲininka ko hakikatan e bɛ mun dɔn alakira ko la a ko wallahi cɛ in ye Ala ka kira ye a ko mais ko an bɛna si kɛ ka tugu Bani Hashimilakaw kɔ ko bɛɛ la wa u ye Magan bonya bɛɛ minɛ ni nabi ɲuman laban in ni kiraba laban in fana o fana kɛra Bani Hashimilakaw ye tuguni an tɛna se ka tugu kɔ ko bɛɛ la sa Abu Jahali ka kumakan de ye nin a ɲinigalibagaw fɛ gundo la a ko sigasi t'a la mais ko olu tɛ se ka tugu Bani Hashimilakaw kɔ ko bɛɛ la sa k'u ye ko bɛɛ tigɛ a minɛ وما اختلف الذين اوتوا الكتاب الا جاءهم العلم بغيا بينهم الله اكبر ولا كرام كله ko sigana kuma bɔra da koyi ko bɛɛ kɛra yahudiya ala o fɔ ko yahudiyaw bana la de ko kuma mina tiɲɛ nalen kɔfɛ o ma juguya kosɔn parce que olu nana kana makɔnɔ a ma kɛ olu ka den dɔ ye Allahu akbar kira n'a somɔgɔw ye san 3 degun de sɔrɔ san 3 in kɔfɛ u ye embargo min bin'u ka fasoden juguw fɛ kira n'a somɔgɔw Bani Hashimilakaw hali minnu ma silamɛya jango minnu silamɛyara olu bɛɛ ye degun ni sɔrɔ o embargo kɔngɔ ni o degun de fɛ o de ma ko Khadijatu la o bana nin wallahi u ka seligolo u ka birifiniw samaraw u y'o bɛɛ daji k'a dun a sen fɛ fɛn kɛra o tɛ se ka lakale yɛrɛ ka fɔnɔ tile 2 ka taa fɔnɔ ɲini ka nɔgɔ bɔ a la k'a dun wallahi kira n'a faso mɔgɔw y'o nin kɛ Makan kɔnɔ John a n'a faso mɔgɔw Khandaki don don Amru bin Abdul Wudi nana fɔ ko ni cɛ bɛ silamɛw la dingɛ bannen kɔfɛ a fɛ ka t'i jɔ a laban a ye tɔgɔ fɔ de kɛ koyi a ko Muhammed e de b'a manamana kan fɔ mɔgɔw ye ko ni aw ye kafiri min faga ko ni min ta janmɛ kɔnɔ ko n'an ye silamɛ min faga ko ni min ta aljinɛ kɔnɔ ne labɛnnen n'o janmɛ la jɔn bɛ i ka mɔgɔw la min bɛ aljinɛ fɛ Allahu akbar a kelen pe cɛ 600 cɛ la sahaba cɛ 600 a ye dingɛ de sago ka n'i jɔ cɛ 600 dafalen cɛ la a kelen pe Amru bin Abdul Wudi a ko cɛ jumɛn bɛ yen jɔn bɛ aljinɛ fɛ ne kɔni labɛnnen don janmɛ la o de b'a manamana kan fɔ o tuma na ne filɛ nin a ye n'an bila janmɛ kɔnɔ ni min bɛ aljinɛ fɛ n fana ka sira nɔgɔya o ye a bɛna so ta a bɛna so munumunu ala kira kɛrɛfɛ cɛ tɛ sɔrɔ k'a jaabi a laban a ye tɔgɔ fɔ yɛrɛ kɛ koyi karisa tɛ yen wa tariku la o tɔgɔw bɛ yen karisa tɛ yen wa karisa tɛ yen wa u bɛɛ tun bɛ yen i bɛ fɛn o fɛn dɔn a bɛɛ tun bɛ yen maa si ma kuma a laban nana don dugu kɔnɔ ko musow ma ko cɛ tɛ Madina yan nɔ k'a ye taa tafe di a cɛw ma a bɛ segin ka na tuguni a bɛ na a ka sobɔgɔ busan da kira kan na i b'a fɔ dosokɔnɔfɔla bɛ kusi da doso kan na k'a majamu a bɛ na sobɔgɔ busan da kira kan na ka segin kuma nin kan kuma in guana Asadulahi Ghalibi bɔra siɲɛ fɔlɔ la bɔko fɔlɔ la k'a bɛ bɔ ala kira ko a ma ko segin k'a m'i tɔgɔ fɔ komi a ye tɔgɔ fɔ kɛ ka ban i tɔgɔ ma fɔ Ali seginna ka n'i jɔ Amru bin Abdul Wudi seginna ka kuma kan Aliyu bɔra tuguni kira ko a ma ko a m'i tɔgɔ fɔ siɲɛ sabanan na a ye kuma nin fɔ tuguni Aliyu bɔra ka n'i jɔ ala kira ye Ali filɛ a ko i dun kalika i bɛ bɔ dɛ a ko Ali ma ehzar innahu amrun a ko Ali ma k'i kɔlɔsi dɛ Amru don Amru bin Abdul Wudi munna ko ka ma Amru don Ali dɔrɔn tɛ dɛ Amru ka cɛfarin sira yɔrɔ dɔ la n'an ka musow den kasira musow b'a ko suruguni bɛ na jakumani bɛ na ni Magan ka den ye kasi kɛ Simin den kasira k'a t'a da de a b'a ni mi da de an bɛ taa Amru bin Abdul Wudi nɔfɛ denyɛrɛnin b'i kɛ Allahu akbar
yɔrɔ o baw tɛ kuma ti o faw ma kɔni a ko ali ma zar ali kɔlɔsi amru do den fitinu bɛ da de ni cɛ min tɔgɔ ye o de do musow y'a dɔn cɛw y'a dɔn kuma t'o musow ma ali yɛlɛma ka ala kira filɛ a ko wa in kana amran fa ana aliyu a ka kɛ amru ye kɛ o kuma ne ye jɔn ye aliyu bun abi talibi sayfullahi almasluli asadullahi alghalibi laysa dargami a ko ni amru bun abdu widi do ne de abu talibi denkɛ aliyu ye kira yɛlɛla kira ye aliyu bolo minɛ a ye duwawu k'a ye kira de ye aliyu ka jalamugu meleke a kunna o don ka bamuru ta k'a d'a ma ali ɲɔngir'a kɔrɔ a ye bamuru ta a y'a di ali ma a y'i bolo ja ko ala e min ye hamza minɛ ne la uhudi do kana ɲɛji bɔ bi ne aliyu minɛ ne ye handaki do aliyu bɔra ka ne jɔ amuru y'a filɛ a ma deli a tɛ ali dɔn a ko e ye jɔn ye a y'i tɔgɔ fɔ ko e ye jɔn de ye a y'a fa tɔgɔ fɔ a ko sabali e fa ye n terikɛ ye ne ye faga o ti ko lakalita ye o ti cɛkisɛya ye ko kuma ko abubakaru n tɛ yen wa umaru n tɛ yen wa aliyu ka jaabi kɛra mun ye a ko abubakaru ni umaru valɛri ka bon e ɲɔgɔnna fɛ kɛlɛ ma e ɲɔgɔnnani o tɛ abubakaru bɔko ye e ɲɔgɔnnani ye ne ɲɔgɔnnaw ka baara de aliyu na karila ɲɔgɔnna an t'o kisa la aliyu y'a ka minɛn cɛ ala kɛra yɛrɛ de ye beetu dɔ da aliyu la o don la fata illa ali wala seifa illa zulfakari a ko cɛtiya la fata cɛ tɛ yen fiyewu n'a bɔra aliyu la nin kɛnɛ in kan ko cɛ tɛ fila ye aliyu kelen bɛ yen wa murutigi kun ti yan dɛ bɛɛ bololankolo kun don n'a bɔra aliyu ka bamuru don kelen dɔrɔn de ye muru ye min ye kɛlɛ kɛ wa cɛ ti yan min ye kɛlɛ kɛ ni aliyu tɛ ala kɛra k'a sɔrɔ k'a fɔ aliyu ka bugɔli ma o valɛri fɔ a ko dɔribatu aliyin fi amru bun abdu widdi yawma khandak afdalu min ibadati sakalayni a ko aliyu ka bamuru daɲɛ kelen min kɛra amru bun abdu widdi la k'a bi a ko n'i ye jinɛ ni hadamaden ka alabato bila balansi fankelen na ko muru in ka valɛri n'a ko bugɔli ni a ye kunkɔrɔta min se diinɛ ma k'o bila fankelen fɛ a bi jinɛ ni hadamaden ka bato yɛlɛ ale bɛ jigin nin bɛ hadisu sɔhiw de kɔnɔna na kira ko i min ye hamza minɛnen na uhudi don uhudi ma diya dɛ mɛ kira fa de kɛra saraka ye hamza seyidu shuhada o y'a sɔrɔ baduru y'o janjo kɛ o de dajigira kira de la a n'a ka denbaya sirifiya la a tigi ka sanatu a ka nasabu dɔnna a ma dɔn sirifiden min filɛ ka fɛn fila y'a la a bɛ se ka kɛ fɛn bɛɛ mɔgɔ tɔw bɛ se ka fili ka sitanɛ sira ni sitanɛ waleya min kɛ sirifiya t'i se ka mɔgɔ balo o la o t'i bɔ sirifiya yɛrɛ la i ni mɔgɔ tɔw bɛɛ ka kan ni min bɛ da i kan tɔw kan o kɔni dubulu bɛ da i kan mɛ o tɛ se k'i kɛ dɔ wɛrɛ ye nka jogo kelen bɛ yen n'o yera min na o t'a ye fiyewu o jogo kelen ye min ye sirifiden tɛ siran jitɔya ayi o t'a ye ne sirifiden sirannen ye jango saya ɲɛ o t'a ye fiyewu o t'a ye a bɛ sabali de sabu olu bɛ se ka min k'u sabali la danfɛn fana tɛ se k'a k'u fiyewu a bɛ sabali f'a bɛ kɛ laloma ɲɛna ko a bɛ sabali mɛ k'a tɛ fɛn kɛ walima a tɛ ka jateminɛ kɛ ale ɲɛ bɛ min na dalen i jɔlen t'a ye mɔgɔw tɛ kelen a bɛ ko min k'u danfɛn wɛrɛ t'a k'u du jumɛn de du min olu t'i siran ka jɔrɔ ka boli ka bɔ a kɔrɔ bɛɛ ka ban u bɛ don a kɔrɔ k'u ni k'a saraka ye o ye sirifu lahala ye wa o tɛ se ka nɛgɛ ni fɛn ye ko a diyara fana k'u b'a falen fɛn wɛrɛ la o y'olu de o tɛ ne ka fɔ ye dɛ n bɔra k'a taariw fɔ depuis a daminɛ a gɛlɛya n'a fɛn bɛɛ y'olu ta ye nka tuma min a diyara jɔyɔrɔ minɛn'u la o kura n'o fana ye sabu olu bɔ fɛn tɛ olu kan ka dimini k'a fɔ o don o tuma na an b'an yɛrɛ ta n'aw yɛrɛ ta a b'a to jɔnni bolo olu de ta don
nga ni jɔyɔrɔ in na ni mɔgɔw b'u bonya o ma bɛn fanga minnu ma sa olu ko n'an ma fɛɛrɛ ɲini nin na i n'a fɔ o bi hali diɲɛ laada ye mɔgɔ mɔgɔ ye tɔgɔtigi ye fanga ɲininaw sirannen don i ɲɛ o kɛlɛ in politiki ye depuis kunun fo bi fo ka dugukolo meleke o degun de kɛra u la sa k'a ɲini k'u si latunu k'u bɔ halala yɛrɛ la siri nka ala y'o fɔ k'o garanti k'o baara kira ye kira bɔnna tɛ tunu fiyewu kuranɛ aya de y'o ye suratul kawsar o kɔrɔ de ye o sura de kɔrɔ ko kira bɔnna tɛ tunu nka ka se ka o bɔ bɔnnako la hali ni diɲɛ bɛɛ b'o kan o tɛ ka da sababu nuzulu yɛrɛ kan alikawusara kɔji dɔ bɛ yen nɔ tiɲɛ don lahara k'o tɔgɔ ye ko alikawusara o bɛ yen nka ala kan t'o ma yan a kan t'o ma yan ayi o tɛ wa kawusara in kɔrɔ ka ca koyi nka kɔji in tɛ fiyewu hɛrɛ caman de don hɛrɛ suguya jumɛn don nafolo wa dɛ bɔnna hɛrɛma caman nɔfɛ fo ka dugukolo meleke nin tɛ ni dongo hadisa dɛ nin tɛ taawili dɔ ye dɛ ko dimi donna mɔgɔ fɛn min dimi donna mɔgɔ la n'i ko i b'a dimi da i b'o de bɔ kira denmuso bɛɛ sara a ɲɛna n'a bɔra Fatumatu Zahra la a jigi tun ye denkɛnin kelen min n'o ye Ibrahim ye o bangenenin hali a ma mɛn kalo 7 sɔgɔmada fɛ kelen fajiri ni dugujɛ cɛ a farigana su fɛ a ma si k'o bɛɛ seliba don ma mɔgɔ bɛ fɛti la kira yɛrɛ bolo hadamadenya miiri ni a ka espoir bɛɛ tun ye nin ko nin denkɛ kelen in bɛna kɛ ne Muhamadu yɛrɛ bɔnna bɛna bɔ n denkɛ min na o ye nin de parce que o y'a sɔrɔ a si kun janfana a jigi kun tɛ den wɛrɛ sɔrɔ kan musoman ninnu bɛɛ fatura u bɛɛ furula ka denw sɔrɔ ka fatu fana bɔra Fatumata kelen de tun b'a bolo ala kira nana den nin filɛ miirina caman nana na sabu hadamaden de don a dusu kasira kosɛbɛ ala kira b'o filɛ nafigu ni kafiru ko fɔlɔ an b'a fɔ cɛ i tɛgɛ di yan nɔ presse ko tɛ o Muhamadu ko in mɔgɔ kelen tɛ fu ye wa a jigi kun ye lala n'a kun y'a bila yɔrɔ min na a denw bɛna ta yen nɔ a denkɛnin kelen min b'a bolo o yɛrɛ fana filɛ ka sa ɲɛ o tuma na n'ale sara ka ban mɔgɔ tɛna ko in ta i n'a fɔ ale sabu kotigi n'a ladege tɛ kelen ye dɛrɛ ɲɛnɛmaya bɛɛ b'a dɔn mɔgɔ nana ni ko min bɔr'o la mɔgɔ si tɛ se ka ko in kɛ k'o tigi bɔ kafiruw ka kuma kɛra o ye nafigu ta kɛra mun ye nafigu ye minnu bɛ seli a nɔfɛ n'u b'a kɔ olu ye mun f'a ma kira ɲɛ bilennen a bɛ ka kasi dennin kunna o nana filɛ ko Muhammed subhanallah i bɛ an bali fɛn na yɛrɛ b'o kɛ a ko k'o ye jumɛn ye e m'a fɔ k'an kana kasi su kunna wa a ka kira ma kuma kɛra min na a fɔ e de m'an bali ko an kana kasi su kunna e fana bɛ kasi nin dennin kunna a fɔ nin ye nin fɔyɔrɔ ye hali n'o ye tiɲɛ ye a n'a ka dusukasi jɔn bɛ ka nin fɔ a nɔfɛ tugun maa dɔn n'a fɔ ma k'a ka sahaba dɔn ala kira ɲɛ bilennen ɲɛ kɔrɔta k'a filɛ a ko i ye nkalon da n na ne m'o fɔ ne ma fɔ a kana kasi su kunna ne ko a kana kule de ka kuma jugu fɔ ne ta tiɲɛna ka fini fara k'i tereke duguma k'i kolonkolon hali ala kun ka ne faga ne jigi nin den kelen ne ta kɛra tere juguya ye mɔgɔw b'o kule min kɛ o de ye kuma de e tɛna ala kala ka baara la e ye den nin wolo ala y'a minɛ la e t'a fɔ ko e de kun kan ka taa ko den ka to e kɔfɛ o ye ala jalakini k'i yɛrɛ danga de den nana sɔrɔ e balolen don n'o sara i bɛ ala de bolo i kan ka limaniya de ala kira ko fal kalbu yahzanu wal aynu tadma'u wala naqulu illa ma yurdi rabbuna wa inna bi firakika ya Ibrahim la mahzunun a ko ni mɔgɔ kanu ɲɔgɔn i deli ɲɔgɔn ni a bɔra i bolo fal aynu tadma'u ɲɛ bɛ ji bɔ o ye hinɛ ye wal kalbu yahzanu wa dusukun fana bɛ kasi dusu bɛ kasi ŋɔnɔ ta bɛ an b'an yɛrɛ maîtriser an tɛ foyi fɔ min bɛ ala dimi an kɔrɔ an tɛ an yɛrɛ danga an tɛ ala jalaki an tɛ dimi a kɔrɔ a ko nka ne den i fara ɲɔgɔnyali ne la nin cogo in na la mahzunun an dusu kɔni kasira n'a ye mais lillahi ma ta ala de ta ye fɛn ye a ye min di ani a ye min minɛ min dira ne ma n'o ye e ye ala de y'i di ne ma ala de y'i minɛ fana a banna an b'a segin ala ma ka fɔ inna lillahi wa inna ilaihi raji'un o la dimi min donna ala kira la o de ye ko a kɔ tigɛra
diɲɛna ya mais ala belebeleba in kodɔnnaba in ka taa fo lahara de bila ko kira k'i da de ko lahara bɛ yen nɔ ko alikawusara bɛ kɛ kira muso ye mais a den de don fɛn min ka kan bɛɛ la silamɛ bɛɛ min nana a y'a fɔ cogo de kuranɛ de b'a tɔ fɔ a ko inna a'atayna kal kawsara Muhamadu ne ala de ye e sɔn kawsara la n ti kɔji fɔ nka n tɛna kɔrɔ wɛrɛ fɔ alikawsara ala y'i sɔn kawsara la fasolli li rabbika boy i ka selikɛnɛ seli ni mɔgɔw ye k'i ma kosɔn wanhar ni tilala i ka bagan kan sɔgɔ n'o y'i ka seli lahiya ye nka ala ye mun fɔ ka da ko inna shani aka Muhammad min bɛ kɛ e lagosi sa inna shani aka e kɔrɔmatigɛbaga e lagosibaga suruncibaga e la minnu b'u tɛgɛ si ɲɔgɔn tigɛ ko e kɔ tigɛra huwa a ma kuma wɛrɛ fɔ ko huwa o de ye o al abutar o de ye kɔ tigɛlen ye e tɛ dɛ o de don ala ye garanti ta ko min ye n bɛ hɛrɛ caman min d'i ma o ye bɔnna de e bɔnna tɛ tunun fo ka dugukolo meleke ni diinɛ bɛ yen kira bɔnnaw bɛ yen dɛ olu bɛ yen parce que kira ko n bɛ taa k'olu de to aw bolo n bɛ taa ka fɛn fila to aw bolo n'a y'o minɛ a tɛ fili ne ka kuranɛ nin kitaballahi wa itirati ahla beiti ani ne Muhamadu sɔnmɔgɔw kɛnɛ in a sigili jara alimami n'a ka sokɔnɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye an b'a ɲini ala fɛ a sigira hɛrɛ la cogo min a ka wuli hɛrɛ la o cogo la k'a yira bɛɛ lajɛlen na a ka dugawu bɛ bɛɛ lajɛlen ye ala k'an sankɔrɔta kɔnɔ bɛ kuma dɔ fɔ ko belebele ko bɛ belebele wolo karamɔgɔya kɔnɔna na n'o ye an ka ɲɛmaa ye Sheikh Sherif Usman Madani Haidara wallahi an b'a fɔ ne yɛrɛ kɔni ne b'a fɔ an ka sherifu an b'u fɔ kɛrɛnkɛrɛnna a cɛma a n'a musoman k'u ni ce u yɛrɛ ye ansaru a ka nin kɛnɛ in ka di kɛnɛ in wasanin don mɔgɔ bɛ se ka kuma kɛnɛ min kan ko sherifu ka kɛnɛ u ma duloki bɔ ka da k'u ye sherifu ye u bilala baara min na ala fɛ u ye duloki bɔ ka da k'o kɛ ka waso n'o de ye ka daminɛ an karamɔgɔ la n'o ye Sherif Usman Madani Haidara ye a ye fɛn min fɔ ko silamɛw k'a kɛ n'a ka ɲi ale yɛrɛ ye duloki bɔ k'a daminɛ k'a kɛ a ko fɛn fɛn man ɲi a yɛrɛ y'o bɛɛ dabila a ko a ye fɛn fɛn kɛ n'a ka ɲi ale yɛrɛ bɛ kan k'o kɛ shirifiw ka kɛnɛ ye bonya ani kɔrɔta de ye ni mɔgɔ min ye alakira Muhamadu n'a somɔgɔw kanu ni kanu ye i n'a fɔ alakira Muhamadu yɛrɛ y'a ɲini a mantonw fɛ cogoya min na siga foyi t'a la o sara ye alijinɛ musow bonyana diɲɛ kɔnɔ k'an lafiya bi o sababu ye alakira Muhamadu n'a bɔnna sanumanw de ni an karamɔgɔ a Seydi Sherif Usman Madani Haidara ye a ye an musow sɔn sutura la an ka sigidaw n'an ka furusow kɔnɔ anw ye disa biri ka tila k'a kɔrɔ dɔn ni Sherif Usman Madani Haidara hɔrɔma ye k'an cɛw ka hakɛ tanga ka kɛ an denw ye bangebaga ɲuman ye ala ni Seydi Sherif Usman Madani Haidara de ka ladilikanw a ka wajulu kɔnɔna la an y'a faamuya k'an ɲini k'an bangebagaw dɔn ka tila ka u barika ɲini shirifiw aw ka bonya anw musow ye dan foyi tɛ o la foyi t'an bolo ka di aw ma fo n'a kɛra an dusukun ye an b'aw fɛ kanu na kanu min n'a ti ban an badenw an bɛ ala fo ka ala barikada an bɛ kisi ni nɛɛma ɲini ala fɛ a k'o kɛ kira ba kan n'o ye kira Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ani kira sodenw sanumanw a n'a ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ ɲuman minnu faral'u kan ni baara ɲuman kɛ ye fo ka taa se diɲɛ wuli ma ya Rabbi ala ka ne ni aw ye olu la alhamdulillah su in na an bɛ an badenw fɛ yan Bajala na yan filɛ kɛnɛ minnu kan ne de ye kɛnɛw la belebeleba ye n'o ye ala bɛ dɔn kɛnɛ minnu kan dakurunya fila laseli
ala taala ka kira taala jɔnw ye o de ye kɛnɛw la belebeleba ye mɔminɛw bolo an ka karamɔgɔ caman bi kɛnɛ kan yan silamɛya ye min ɲini o ye nin de ye an ka kɛlɛya ani an ka badenya an ka taga di ɲɔgɔn ma o de ka bɔ a bɛɛ ye bi su in na an nana fara aw kan ka kɛnɛ in seereya ni wajuli don o kɛra samu sherif ayidara ale tun bɛ yan n b'a dɔn caman lamɛnra laseliw la yan sigi in ko kun ye min ye ko sherifuw ka kɛnɛ a sigira o de kama n'o ye alulubɛyitiw ye kuma dɔ la ni sherifuw ka kɛnɛ fɔra e bɛ sin ka dɔw ye ten aha ni sherifi dɔw bɛɛ b'a la nka n'i seginna fo a sun kɔrɔ ɲinɛ man ka kɛ olu kɔ don o don kɛnɛ kan ka sigi o tɔgɔ la n'o ye kira somɔgɔw ye kira mahamadu mustafa a ko muminɛw ma a ko inni taariku fikum athaqalayn n bɛ taa ka fɛnba fila to aw bolo ما إن تمسكتم بهما لن تديلوا من بعد أبدا الله أكبر ما دام أوفن فلاتورا أو بلو أتسرين جفيو أتفلي فيو ويجي نقول يومي أكو كتاب الله الله أكبر الله تعالى كتابه ني أو بلو مؤمنو أتسرج الله أكبر أكوا فلانا وإترتي أهل بيتي أن محمد الصمغو الله أكبر دفربي جانغان غتوني كماينا ni Qur'ana tora bolo ati siraje ani jonu ani ne Muhammadu somo edra ne femba yede akora créer fem bele badi mu'minu ma nyina manga kebinko ay riwaya do la jidile do ko nunu flati fara Allahu akbar lan yaftarika hatta yarida alayya al-hawd ako nunu flati fara Qur'ana ne kira somo ti fara o ti nyonje fo la hara jodo Allahu akbar o koraydi kanganga hakli kira ko me feka feedo fo ani Allahu akbar an filɛ o kɛnɛ de kan ko sherifu ka kɛnɛ sherifiya sun Muhammadu Mustafa ale joli a kɛra ale n'o ye Fatima o dira kira balimakɛ min ma Aliyu bin Abi Talib olu denw n'o ye El Hasan wal Husayn olu zuriyaw de wele ko shurafa Allahu akbar wala mi fɛ ka mun fɔ dama ko janganga to ula u kan ka to an kɔnɔ nka tɔnkɔnɔ gansan tɛ la i ka kisi gulolen don minnu na i kan k'o dɔn kira ko ten de ko ni o tora an bolo riwaya wɛrɛw la f'a b'a fɔ de ko wa n bɛ aw ɲininka nsomaw la lahara a y'u minɛ di a y'u minɛ di u ka ko kɛra bolo cogo di nin ye fɛnba ye dɛ nin ye fɛnba ye o la an kan ka an hakili de masalan an ye alibɛti minnu fɔ ni kira ko n bɛ aw ɲininka lahara a y'u ka ko minɛ di e min y'u ye ni balol'o fɛ walima e min m'u ye ni nan'u tɔgɔw mɛn ko a y'u minɛ di wala n bɛ fɛ ka mun fɔ kɔrɔmasurun bolo ma nunu ni alakira ye nunu fɛn o fɛn yira k'a fɔ tugu ka ko kɔ a yɛrɛ ni minnu balola parce que Hasan wal Husayn a fatura tuma min o y'a sɔrɔ nunu bi denmisɛnya kɔnɔ san 7 san 6 bɔɲɔngo kira fatura k'o t'o de la mais aw ka ɲininkali kɛ ko a ye olu minnu yira n'u tun bi balola kira tile la kira yɛrɛ kɔfɛ ka u ka ko kɛra di kira kumana minnu fɛ u ye i b'a ye n bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn u y'u bɛɛ lajɛlen bɔ yen pewu a kumana minnu fɛ u fagar'u ɲɛna fɛn bɛɛ dar'u kan olu ɲɛna mais i yɛrɛ b'a lajɛ est ce que nin kɔrɔ ye di i bɛ sin k'a ye ten ko
ala y'a ka kiraw ci kun min kama hadamadenya yɛrɛ ti fɛ ka jɛ n'o ye o de la Seydina Ali a ye kuma dɔ fɔ a ka kumakan na a ko laysa albaliyatu fi ayamina ajaba walakin alsalama fi ayamina ajabu alujub a ko balaw ko fitna ko anw ka tile in na ko kabako foyi t'o la o de bɛ kɛ nɔgɔya bɛɛ sira kan nga ko hɛrɛ ko kɛli anw ka waati in na ko o de ye dabali banko da ye balawu kɛli ko o kɛra bɛɛ ka kɛta ye fɛn minnu ye balawu ko ye e k'a ta k'a lajɛ diɲɛ dugukolo fan foyi tɛ yen bi ko a waralen tɛ diɲɛ fan min kɔnɔ o tɛ yen cɛ ni cɛw mɛ o ka ɲininkali kɛ ko diɲɛ tɛmɛna waati dɔ la mɔgɔ dɔw ka baara kɛra ye ko ala y'u ka ko laban di waja'alna aliyaha safilaha ala ko n y'u ka dugukolo tigɛ ka sanfɛla kɛ dugumana ye mɛ nin bi diɲɛ bɛɛ kɔnɔ bi mɛ mɔdi wɛrɛ de bɛ ka ɲin'a la ko k'o autoriser u ka furu wa diɲɛ hakɛ min jɛna n'o ye diɲɛ jamana hakɛ min jɛna ni o ye o de ka ca diɲɛ ka kɛ n'a ye officiellement u ka furu ka siri a bɛ fan bɛɛ fɛ laysa albaliyatu fi ayamina ajaba nin ye kabako ye koyi a bɔra o la muso ni musow bɛ yen bi wallahi i b'a dɔn ko Ali ye tiɲɛ fɔ wale juguman balaw ni fitinɛ ko o tɛ kabako y'anw fɛ yan bi den de bɛ don n'a sunkuru ye a fa fɛ yen fa yɛrɛ b'a dontɔ ye a b'a dɔn nin tɛ ne ka du den dɔ ye wa a b'a dɔn a taatɔ don cogo kun min na a ka du kɔnɔ a yɛrɛ b'a bɛɛ dɔn a da bɛ di a ka laysa albaliyatu fi ayamina ajaba ninnu ye fitinɛ ko ye koyi ninnu bɛ du ci wallahi fitnaw bɛ du kɔnɔ nka anw bɛ kuma mɔgɔw fɛ u k'a faamuya n'u m'a faamuya fɛn dɔw bɛ yen ala kira ka kuma don muso tɛ sutura biri du o du kɔnɔ ko hinɛ mɛlɛkɛw ci jigi ye nin ye kira ka kuma ye dɛ ne ka kuma tɛ parce que kuma dɔ la fo mɔgɔ dɔ bɛ se ka tɔɔrɔ sabu n'ale y'i miiri dɔrɔn ne muso tɛ disa biri n denw t'a biri mɛ est ce que tɔɔrɔ ko don ne min bɛ ka hinɛ i la k'i ka diinɛ yɛrɛ f'i ye i kan ka dekun ne kɔrɔ wa ayi min bɛ k'i nɛgɛ i kan ka funu o de kɔrɔ sabu a y'i janfa lahara n'aw jɔra u b'a minɛ yen i yɛrɛ jɔlen ɲɛna o ye mɔnɛ ko ye wulibali do dɛ o do a ti jɔ i kɔrɔ kuranɛ ko ten iz tabarra allazina ittubi'u min allazina ittaba'uhu wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al'asbab ko kuma min na mɔgɔw bɛ n'u yɛrɛ bɔsi ka bɔ mɔgɔw la ittubi'u tugu kɛra minnu kɔ olu bɛ n'u yɛrɛ bɔsi ka bɔ mɔgɔw la minnu tugura o kɔ a bɛ mikoro la wajuli la kutuba papiye b'a bolo a y'a kɛ tan ala de ye hinɛ masa ye ala ye yafa masa ye ninnu b'a gɛlɛya kisi bɛ ala dɔrɔn de bolo kuma min na ala ko ten ko o bɛ n'u yɛrɛ fosi ka bɔ mɔgɔw la minnu tugur'u la nin ye tiɲɛ ye tiɲɛ don ninnu b'a gɛlɛya karamɔgɔ ye mɛsi ko fɔ jamana in kɔnɔ yan karamɔgɔ dɔw ko a bi bɛɛ nka musow farila ɲɔgɔn kan ka taa tigi fo ko e de ye diinɛ dɔnna ye dɔ ninnu y'a bɛɛ gɛlɛya nka bi a dɔw filɛ ala bolo a dɔw filɛ ala bolo mɛ i bɛ mun fɔ dɛ kuma min na i ka kira ko muso disandanw k'o janɛmɛ dungow don ko o ti alijinɛ kasa sumusumu hali ni alijinɛ min kasa a furanjɛ san 500 taama pour que i ka alijinɛ kasa sɔrɔ taamaden bɛ se ka san 500 kɛ ka bɔ i bɔyɔrɔ la ka taa se fo san 500 kɔfɛ i ka sɔrɔ ka fɛn kasa sumusumu kira ko hali u t'a kasa sɔrɔ ka se o degɛrɛ ma kira ko muso jumɛnw don kasiyatun ariyatun ma'ilatun mu'milatun
ne kira Muhammadu Mustafa ka kuma ye koyi ko muso tɛ aljinɛ kasa sɔrɔ fiyewu muso minnu n'o kɛra ariyat disa fɔr'u ye ko sutura don jagoya don ko an da biri an da biri karamɔgɔkɛ yɛrɛ ye sira d'a ma mɛsi don ne y'a ye mɛsi don a bɛ disa biri cogo di ne bɛ n ka wari don n ka mɛsi la ka disa jumɛn don biri a ka tuguni kabiri yɛ sira bɛ ka d'u ma nka u bɛ bɔlan k'o bɛɛ la mɛsi tɛ haramu ye fo n'i y'a kɛ a y'i kunsigi bɔ mɛ a bɛ kunsigi dogo cogo di mɛsi sira dila y'a ma a bɛ kunsigi dogo cogo di dogo cogoya t'a la ariyat minnu fini kɛn bɛ ka armɔri fa mɛ o lebulen don ni gulɔki dɔ donna o tɛ se bara ma ni fini min donna o bɛ seere walima o bɛ da woro la o bɛ kɛ ariyat ma'ilat o jɛngɛlen don ka bɔ ala ka sira bɛɛ kan wa o ma d'aw ma dɛ o milatun o yɛrɛ ye jɛngɛnikɛlaw ye ka mɔgɔw bɔ ala ka sira minɛli ma mɛ munna nin kan ka fɔ an baw ye walahi kunanja kulow de bɛ yen n'u y'a mɛn u bɛ sɔn a dɔw tɛ k'a mɛn de min bɛ ka fɔ ye o de ye ala ye hinɛ masa a bɛ yafa o de bɛ ka fɔ o fɔlen ye kulo ye min ka di kulotigi ye a bɛ baara kɛ ten nka n'a tora ka tiɲɛ ninnu fɔ ala ye minnu kɛ kunnandijɔnw ye u b'a minɛ ka baara kɛ Seydina Ali o y'a ɲininka ko diɲɛlatigɛ yɛrɛ bɛ dekun min kɔnɔ ko mun do dɛ Seydina Ali ko k'a gulon bɛ fɛn saba de la a fɔlɔ ye jumɛn ye ko ka maani bila maaba ka pilasi la maani k'aw bila maabaw ka pilasi la ko diɲɛlatigɛ ka bin k'a b'o bolo ne wulibali ye dɛ ani ka kodɔnbali k'o bila dɔnnibaw ka pilasi la min tɛ fɛn dɔn jahili k'o bila dɔnnibaw ka pilasi la nin bɛɛ mɔgɔw walawala de la nka waati cogo kama sigi kuma mɛnna ani tugu kan ka kɛ min kan ka tugu mɔgɔw kɔ ka o de bila mɔgɔw ɲɛ min kan ka tugu mɔgɔw kɔ k'o bila mɔgɔw ɲɛ ko nin fɛn saba jɛnatigɛ ka balawu bɛ nin de la nin ye tiɲɛ ye nin bɛ mɔgɔw walawala fitinin dɔ la nka waati cogo kama k'a dɔn dɔrɔn ko Seydina Ali ka kuma fɔlɔ in ni an y'o ta ka baara kɛ n'a ye ko juguma wali jugu danbe tiɲɛ ko o tɛ balilako ye mɔgɔw la fiyewu an ka waati la balilako ye ɲumanya kɛli de ye n'i ye ɲumankɛla ye i dabali bi ban dabali ban dan na o de la an ka wele dakan kɛra mɔgɔw ye jogo sira taamali ye ni alakira ka kumaw ye minnu tɛ se ka sɔsɔ ko an k'an jija ni olu sera ka y'an bolo ka sabati a kan an ye kisi jɔnw ye silamɛya baya layidu wɔɔrɔ an sigira yɔrɔ o yɔrɔ an ye nin de lase nka n'i ye nin laselen yɛrɛ mɛn n'i tilala ka Seydina Ali ka kumakan in ta ka n'a bila a kɛrɛfɛ i bɛ tila k'a baara ye yen fɛnɛ cogo di baya ko an kana fila fara ala kan a kana sonyɛli kɛ a kana jɛnɛya kɛ a kana denw fɔ a kana namara kɛ a sen kɔrɔ a kana k'a bolo kɔrɔ ni Muhamadu y'a bila baara ɲuman min na a b'a kɛ nin wɔɔrɔ in a jɛlen bɛ kuranɛ kɔnɔ mɔgɔw kɛtɔ silamɛ n'u bɛna ta ka don a la o de la an ka kuma yɔrɔ o yɔrɔ sɔsɔlitanw ni maa cɛ sɔsɔlitanw ni maa cɛ diinɛ e ta tɛ ne ta tɛ ne tɛ kira ye e ma ci mun dɔ ko nususu ala ko de y'a ka kira ko ti wala sɔli t'a la o na kɛ an labɛn bɛ k'i kɔnɔ waati bɛɛ la na dɔrɔn an b'a fɔ min b'a fɔ an kɔfɛ dɛ la an ka dɔ sɔrɔ dɔrɔn ko i ka nin ko in nkalon don k'o dalilu jɔ an na a ma sɔrɔ anw ye nin dama de fɔ mɛ i b'a dɔn de ko laysa albaliyatu fi ayamina ajaba
kana o kɛlɛ b'a ka kɛ karamɔgɔ dɔ ye min bɛ ala ka kuranɛ dɔn a b'a ka hadisa dɔn baya kɛlɛli k'a bɔ mɔgɔw kun na o ye baliya ye dɛ nka sayidina ali ko laysa fi ayamina ajaba ko parce que nin ye balaw ko ye dɔ k'a kɛ mais dɔ man k'a kɛ dɔ man ka kɛ dɛ min b'a dɔn sabu bi hali kunfin ni mɔgɔ min sera ka nin idéologie don mɔgɔw la hali kunfin man ka n'a kɛlɛ jango dɔnnibaa min b'a dɔn a dɔw fana t'a dɔn a dɔw fana t'a dɔn a bɛ ɲini o fɛ dɔrɔn ko u k'a ɲɛɲini k'a dɔn n'u t'a ɲɛ sɔrɔ cogo dɔn u ka gɛrɛ an na an b'a ɲɛ f'u ye nin dama don nka Seydina Ali ko kisi o de kɛlen a kɔnɔ k'o de mɔgɔ dabali ban nin ye kabako ye dɛ dɔw bɛ sɛgɛn ne nin mun don munna nin m'a kɛ i t'a dɔn de Abubakar m'a kɛ mun na e t'a dɔn de Umaru m'a kɛ mun na e t'a dɔn gɛrɛ a dɔnbaw la baya ko in na n'i gɛrɛla n na waati o waati an b'o walawala ka d'i ma karima faamu an ti kuma janya nka anw bɛ sama mɔgɔw nɔfɛ min na n'u yɛrɛ y'a mɛn o b'a dɔn nin tɛ k'a sago fɔ an ye wa wulibali don dɛ nka an bɛ garanti min di aw ma an bɛ min fɔ laseli sira kan ni a y'a sɔrɔ don dɔ la ko mɔgɔ dɔ sɔrɔla k'o nkalontigiya ko i ye min fɔ tiɲɛ tɛ i ta ye nkalon ye an b'o garanti di kunfin ma o don ala ta fɔli an b'a jɔ yen pewu pewu baya ye jakuya de ye jakuya bilen silamɛya sariya kɔnɔ jakuya bilen silamɛya sariya kɔnɔ sabu ala kira de ko a y'a kɛ wa foyi tɛ jɔnw ma ala kira jaabili kɔ ni kira ko a y'a kɛ dɔrɔn kuma tɛ yen kuma tɛ yen dɛ a y'a kɛ wulibali don o de la dɔ tun bɛ ka n wari n ye nin de fɔ n ko usulu la n ko ni kira ko n ko o ye diyagoya ye bɛɛ kan dɔ ko usulu la ko fo a ka sɔrɔ a sigilen bɛ fɛn dɔ kan ne ko n ko n y'o dɔn de o de la n tilala k'a fɔ o dɔnnen kɔ kɔni ko sabu ko a kira ka ngo dɔw bɛ yen ko a y'a kɛ k'o tɛ diyagoya n ko tiɲɛ don o mago bɛ karina ko de la n k'i kan t'o ma k'a kan b'o ma n k'a banna n ko wa karina tɛ baya ko ta sira kan ko a ye jɛnɛya dabila yala fɛn dɔ nana don dɔ la min bɛ jɛnɛya daga wa a ye sonyɛli dabila fɛn dɔ nana min b'o daga don dɔ la wa baya wɔɔrɔ bɛɛ fo k'a ban yala fɛn dɔ bɛ yen min b'a dɔ bouger wa a ko ayi n k'a banna ala ko cogo di wa ma ataakum ar-rasul fakhuzuhu kono ala kira ye min di ama ayo de minɛ kuma bɛ bilen wa usulu kaida ko bɛ bilen wa nga kaida farale aka ne o de tima Allahu akbar Qur'an kilala kan baga fal yahzar allazina yukhalifuna an amrihi mɔgɔw k'u kɔlɔsi mɔgɔ minnu bɛ kira fɔɲɔ ɲɔgɔnya a ka yamaruyakanw na ko balaw kana n'u sɔrɔ fitinɛ kana n'u sɔrɔ walima balaw k'u sɔrɔ min ka gɛlɛn ne kuranɛ ka kuma de ka kira fɔɲɔ ɲɔgɔnya kira de ko a y'a kɛ mun bɛ yen a kɛli kɔ baya ye diyagoya ye wa a kɛlen kira tilala ka garanti de d'a ma ko n'an y'a dafa kan tɛ jeni bilen wa se kɛra ma waati o waati an b'a garanti a y'a yɛrɛ bɔsi sitanɛ na a y'a yɛrɛ di ala ma ni nin minɛli ye k'aw ka ala sɔrɔ k'aw ka diɲɛ sɔrɔ k'aw ka lahara sɔrɔ ala ka faamuya ko ɲuman di an ma ala k'an sago di an ma labanko ɲuman bɛ ala bolo yarabi ala ko nɔgɔya n'aw ye ala ko k'a kɛ alaya kama ni ala kira hɔrɔma ye sɔlila muhammadu wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Alhamdulillah nin kun y'an ye commune 3 la Jamiyatu Ansardin Islamiya tɔnden minnu bɛ yen comité de Bajala olu ka wajulu kɛnɛba sigilen kan min sigila k'a tɔgɔ da sherifiw la an b'a la deli ladilikan minnu fɔra kɛnɛ in kɔnɔ an bɛ tulo ɲuman ala ko di ne ni aw ma ka baara kɛ n'a ye fana ala ko nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen ka kisi ni nɛɛma ɲini ala fɛ a ko jidi kira n'a bɔnna sanumanw kan minnu y'an kɔ ala ka hinɛ na k'a deli ala fɛ minnu fana bɛ balola sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala ko di u bɛɛ lajɛlen ma k'aw yɛrɛ fo k'aw wale ɲuman dɔn a ka ɲɛmada la a k'an bɛn waati wɛrɛ fi amani la
galon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wele la fala ka tiɲɛ dɛmɛ. tiɲɛ wele la galon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wele la fala ka tiɲɛ dɛmɛ. tiɲɛ wele la galon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wele la fala ka tiɲɛ dɛmɛ. tiɲɛ wele la namara si kolonba o yo tiɲɛ wele la fala ka tiɲɛ dɛmɛ. tiɲɛ wele la saraka jugu bɔ mori o tiɲɛ wele la. dabali jugu kɛ mori o tiɲɛ wele